ani ɲantuma an b'a fɔ o bisimila Mifa TV ka jɛmukan kɛnɛ kan n'an ko ma ko Mali baarakɛlaw olu ka kɛnɛ o ye jɛmukan ye min dabɔlen don an ka jamana baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen kama mɔgɔ minnu bɛ fɛ u ka baarakɛyɔrɔ ka se ka lakodɔn cogoya min na an'u bɛ baara minnu kɛ a dabɔlen don o de kama nka an ka bi ta in o bɛ kuma an ka artisanw de kan o de kosɔn an sera mɔgɔ dɔ ma nka komi kuma ka ɲi a tigi yɛrɛ da an bɛ kuma d'a ma ne ba ani ɲantuma nse somɔgɔw baasi foyi tɛ nse aw yɛrɛ dun an bɛ ala tanu ko bɛɛ ka ɲi alhamdulillah an bɛ ala fo ala ko kɛ ɲɛ tɛ sisan an mago bɛ min na an bɛ fɛ i tɔgɔ i jamu i ka siya ani i sigiyɔrɔ i k'o lase an lamɛnbagaw ma an lamɛnbagaw n'a filɛlibagaw aw bɛɛ salamu aleykum donc ne tɔgɔ ye Nafatuma Ture n yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛnnen don Sirakɔrɔ ma mais n ka butigi n'o ye n ka baarayɔrɔ filanan ye o bɛnnen don Badalabugu CM 2 ma ani Choprette Mandian donc ne ye suraka de ye Bozola suraka o ka ɲi e ka baara ye mun ye donc anw bɛ jate artisanw de fɛ n'o ye bololabaarakɛlaw ye en même temps k'an ka jamana Afrique en tout laadalafɛnw k'olu bila en valeur donc ne ka baara bɛnnen don o ma nka baara in na kalan de bɛ a la wa ou bien a bɛ kɛ cogo di i bɛ don a la cogo di donc ne kɔni donna baara in na ne ma kalan kɛ d'accord ne donna a la diyaɲɛ de kama parce que ne furadama an ka laadalafɛn ninnu ka di ne ye fɛn tout ce qui est traditionnel a bɛɛ ka di ne ye depuis ne tɛ nin bɔ donc ne donna a la par amour e ye baara in daminɛ wagati jumɛn kɔnɔna na ne ye baara in daminɛ ani sisan cɛ a bɛ san 6 bɔ ne bɛ baara in na kɔni kabini i y'a daminɛ sisan fo ka se bi ma i ye gɛlɛya jumɛn fana sɔrɔ a kɔnɔna na ne ba n'an ko an bɛ gɛlɛyaw fɔ an tɛ tila bi ne ye gɛlɛya caman de sɔrɔ baara in na gɛlɛya dɔ bɔra minɛn parce que ne bɛ minɛnw a bɛɛ tɛ bɔ Bamakɔ yan a bɛɛ tɛ bɔ Mali la n bɛ minɛnw bɔ kɔ kan ka na n'a ye o ye gɛlɛya fɔlɔ ye parce que a transport ma nɔgɔn parce que ne bɛ fɛn minnu feere u ka fɛgɛ c'est fragile donc n'a fɔra i bɛ bɔ ni u ye dugu ni dugu ka na n'a ye kuma dɔw tiɲɛni ta bɛ caya la o ye kelen ye en même temps komi n y'a fɔ kuma daminɛ n ka baara filanan don donc ka bɛn mɔgɔ ma mɔgɔ min bɛ i ka butigi gérer i kɔfɛ personnel ko fana o ka gɛlɛn donc kuma dɔw la fana ni mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ kɔfɛ n ka fournisseurs kuma dɔw u bɛ délai dɔ d'i ma u t'a respecté ou bien i bɛ commande dɔ lancer e y'a ye photo la ko nin de ka di ye mais minɛn bɛ na i bɛna sɔrɔ i tun bɛ min kɔ o tɛ voilà en même temps clientèle fana le temps que mɔgɔw k'i lakodɔn Mali la yan u k'i ka fɛnw valeur dɔn donc n sɛgɛnna o fana na nka mɔgɔ sugu jumɛn de bɛ aw ka feerefɛn ninnu san parce que n'i y'a jateminɛ yarɔ o da ka gɛlɛn au fait mɔgɔ caman b'a ye bɛɛ bɛ siran u b'a fɔ ko tubabuw de b'a san tubabula mɔgɔw de ka fɛn ninnu ye mais ne ka minɛnw na prix bɛɛ b'a la hali 200 fɛn bɛ ne fɛ yen u ka di ne nka 200 fɛn bɛ yen 400 fɛn bɛ yen voilà donc dagɛlɛnw fana bɛ yen dagɛlɛn ye min ye c'est en fonction de la qualité parce que ne ayi voilà chinois ta voilà mais ne kɛlen don ka clientèle min viser tiɲɛ yɛrɛ la ne bɛ fɛ ka baara ɲuman de di n ka client ma hali n'a da ka gɛlɛn a ka di n ye kɔni ni e ye fɛn san ne fɛ yen n'i taara bila mɔgɔ wɛrɛw k'i ɲininka karisa e ye nin san min e ye nin bɔ min bɛɛ ka ɲɛ bɔ a fɛ o de ka di ne ye donc pour cela kuma dɔw la u da ka gɛlɛn tiɲɛ yɛrɛ la moi j'avoue que a da ka gɛlɛn mais comme clientèle min viselen don ne fɛ n bɛ k'a kɛ ten en fonction de ok nka baara in e yɛrɛ sera ka don a la cogoya jumɛn de la a nana i kun de ma ten wa ou bien a ko bɛ cogo di komi a kɔni fɛn ninnu ka di ne ye d'habitude mais ne donna baara in yɛrɛ la cogo min na exposition dɔ de kɛra yan an ka jamana ka FEBAC c'est fait il y a longtemps depuis n don kuma baara la donc ne taara exposition in kɛnɛ kan n taara cɛ dɔ de sɔrɔ a bɛ ka nin fɛn ninnu ɲɔgɔnnaw feere mais maliyɛn tɛ voilà ne y'a ye fɛn ninnu diyara ne ye n ye sanni k'a kun a don kojugu wari foyi tun tɛ n kun ni n ka musokɔrɔba ni n ka denmisɛnninw tun bɛ ɲɔgɔn fɛ donc wari banna
n ye fɛn minnu sara n taara n'olu ye mais n ma se ka minnu sara n y'olu to a bolo n ko n bɛna dugusɛjɛ n ko n bɛna olu ta donc ne nana n y'a fɔ cogo min na n nana n ye cɛ ka wari tɔ d'a ma a don an ye contact échanger a yɛrɛ content na kojugu a dabali banna quoi ko maliyɛn a ko ne ma ko ne ye maliyɛn ne ko awɔ n ko ne ye maliyɛn yɛrɛ de n ko ne wolola Mali la yan ka mɔ Mali la yan donc a dabali banna ko ne bɛ se ka nin san nin ba in k'ale kun cogo di ne ko fɛn nin yɛrɛ de ka di ne ye donc an ye contact échanger o la feedback banna cɛ seginna u ka dugu la don dɔ la de a nana ne wele a ko ne ma ko vraiment k'a ka d'ale ye ka butigi dayɛlɛ Mali la k'a ka article ninnu feere a kɔnɔ ne ko a ma n ko ne tɛna se dɛ n ko ne tɛ se k'a gérer n ko parce que ne bɛ baara min na temps tɛ ne bolo n ko n tɛ se k'a fɔ n b'o to yen k'a fɔ ko n bɛna butigi dayɛlɛ k'o fana gérer n ko danayamɔgɔ sɔrɔ man di bi donc a nana i timinandiya n nɔfɛ ka timinandiya don la n tila k'a fɔ n ko n ko cɛ in timina ka di cogo min na n ko est ce que n t'a lajɛ ka sɔn a bolo n ko a ma n ko awɔ n ko n bɛna butigi n bɛna essayer ni n ye butigi sɔrɔ n bɛ butigi dayɛlɛ donc n ko minɛnko bɛ kɛ cogo di a ko ne ma ko ne kana dɔrɔmɛ kelen d'ale ma minɛnko la ayi k'ale yɛrɛ bɛ minɛnw dilan ko ni minɛn banna ko ne ka taa ale nɔfɛ ko ne ni minɛnw bɛ na k'an b'a kɛ ka butigi fa a ko ta donc ne ko problème t'a la ne ko ten ko awɔ ko donc ko ne taara k'an bɛ minɛnw liste kɛ dɔrɔn donc ni minɛnw feerela ne bɛ to ka inventaire kɛ ni minɛnw feerela ne b'ale ta d'a ma wala ne yɛrɛ bɛ n ka fɛn garder ne ko awɔ n ko problème t'a la donc a ye baara kɛ baara banna o y'a sɔrɔ ne ye local sɔrɔ ne déplacera ka taa a nɔfɛ ka da minɛnw kan ka na ni minɛnw ye sira fɛ donc o de kɛra ne doncogo ye an ye minɛnw ranger et tout nka sisan ni mɔgɔ wɛrɛ fana y'a essayer k'a fɔ ni mɔgɔ wɛrɛ fana y'a lajɛ sisan Mali kɔnɔ k'ale bɛ fɛ ka baara kɛ ni i n'a fɔ cɛ in y'a kɛ cogoya min na e hakilina ye mun ye o ko la donc côté dɔ fɛ n bɛ sɔn côté dɔ fɛ n tɛna a bɛ n t'a fɔ n tɛ sɔn mais n bɛ hakili jagabɔ kosɛbɛ parce que ne kɛra baara in ne donna baara in na kanu de kama fɛn fɛn bɛ yan a bɛɛ de kanu bɛ ne na tuma dɔ ne bɛ n sigi n ka boutique kɔnɔ n bɛ n ka fɛnw lajɛ n bɛ content parce que c'est des objets d'art quoi mɔgɔw de sɛgɛnna k'a kɛ en même temps a bɛ an ka culture africaine a b'a valoriser a kanu yɛrɛ de bɛ ne dusukun na fo k'a dama tɛmɛ donc ni mɔgɔ min ko k'a ni ne bɛ baara kɛ n b'a tigi ka kow ta fan jateminɛ kosɛbɛ parce que mɔgɔ dɔw b'i ye baara la u b'a fɔ karisa bɛ ka nafa sɔrɔ a la n bɛ don a la n fana ka nafa sɔrɔ dɔw bɛ yen u b'a fɔ baara in fana kanu bɔ olu dusukun na komi ne yɛrɛ fana a ka d'u ye u ka don baara in na donc ne b'i ka ko ta fan jateminɛ kosɛbɛ voilà an bɛ sigi an bɛ kuma n bɛ baara in pour n'a contre f'i ɲɛna ne ye sɛgɛn minnu y'a la en même temps dépense minnu b'a la risque minnu bɛ yen ka ta a la donc n'a tigi sɔnna on va essayer de voir on va tester ensemble voilà baasi tɛ i n'a fɔ i yɛrɛ ka kuma na i y'a yira k'a fɔ k'i bɛ ka fɛn wɛrɛ kɛ min ni fana tɛ kelen ye n'a ma kɛ baasi an bɛ se k'olu fana dɔn donc ne bɛ baara kɛ société privée dɔ la donc ani multinationales de bɛ baara kɛ voilà ka ɲi kosɛbɛ donc o ye ko bannen o ye ko bannen comme émission bɛ taa artisanat de kan donc o de kama baasi t'o la donc don n'a nataw la an bɛ n'o fana n'Ala sɔnna an b'o kuma fɔ ok sisan laɲini jumɛn de b'e bolo ka ɲɛsin an lamɛnbagaw ani an ka jamana kɔnɔ mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ni jamana kɔnɔ ɲɛmɔgɔw bɛɛ fɛn jumɛn de b'i bolo ka lase u bɛɛ ma laɲini min bɛ ne bolo ka ɲɛsin déjà ne kɔni b'a ɲini gouvernement fɛ fɔlɔ laɲini min bɛ ne bolo ka ɲɛsin u ma u ka anw artisans halisa u ka an dɛmɛ vraiment u bɛ ka dɔɔni kɛ dɛ dɔɔni parce que n'an bɛ taa exposition dɔw la u b'an ka transport ta en charge u b'an ka stand ta u b'an dɛmɛ mais halisa u ka dɔ fara a kan quoi parce que covid ko min yɛrɛ kɛra a ye anw artisans touché touristes de b'an ka fɛnw san kosɛbɛ ne yɛrɛ ka fɛnw touristes de b'a fɛ n bɛ quartier min na tubabu caman de bɛ yan donc covid in y'a to u caman rentré la organisme internationaux caman datuguna donc a joué an kan kojugu donc hali sisan gouvernement ka an dɛmɛ yɛrɛ de koyi u k'an dɛmɛ côté financier u k'an dɛmɛ u k'an bolo ma dɛmɛ wariko la en même temps hali n'u yɛrɛ ma se ka wari mugu b'u kun ka di an ma n'an mago bɛ prêt la banquiw la u ka an dɛmɛ k'an faciliter voilà o ye kelen ye en même temps n bɛ laɲini min kɛ musolamɔgɔw fɛ en particulier musow k'a fɔ k'i bɛ baara wɛrɛ la ou bien i bɛ cɛlasigi la k'a b'i bali
nin baara ninnu na ou bien k'a fɔ ko cɛw ka baara de don non voilà musow sagoya b'a la tuguni cɛw fana sagoya b'a la donc ka courage ta musow ka courage ta yɛrɛ de fɛn minnu ka d'u ye artisanat n'a ka d'u ye u ka don a la voilà ni fɛn ka di ye n'i t'a ɲɛdɔn mɔgɔ minnu b'a ɲɛdɔn fana i bɛ se ka s'u ma i bɛ ɲininkali kɛ parce que caman bɛ don fɛn na u t'a ɲɛdɔn ne ye chance sɔrɔ min ye ne bolo don a la ale bolo b'a la ale ka baara bɛnnen don nin dɔrɔn de ma ne ye chance sɔrɔ ne bɛnn'o ma donc ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka don a la fana n'i tɛ fɛn min ɲɛdɔn mɔgɔ minnu b'a dɔn dɔrɔn gɛrɛ olu la i k'u ɲininka voilà an lamɛnbagaw hakili la a bɛ ka caman faamuya an balimamuso ka kuma ninnu na ni aw minnu mago b'a la a sigiyɔrɔ bɛ Badilabugu Semanden kɔnɔna na a ka nɛgɛjuru sira o ye 79 50 65 57 walima 74 37 45 69 hali bi an bɛ tɛmɛ n'a ye ne ba yarɔ aw ka artisanat ninnu baara ninnu kɔnɔna na tɔn caman bɛ a la e bɛ jumɛn kelen na bon tɔn caman kɔni b'a la mais ne bɛ caman na fana awɔ ne bɛ caman na parce que ni n taara exposition na mɔgɔ minnu mana n ye bɛɛ bɛ caman bɛ gɛrɛ n na u bɛ n ka contact ta u bɛ n fara u ka tɔn kan awɔ donc hali tailleur ka tɔn dɔ bɛ yen n b'o fana na parce que n bɛ fini kalalenw bɛ n fɛ yen fana awɔ n b'olu fana kala en même temps groupe des artisans caman b'o la voilà ani hali an ka président dɔ bɛ Kulubali Boubacar Kulubali ale fana ye groupe dɔw sigi n b'o fana na n bɛ siyama groupe fana na en fait groupe fɛn fɛn mana sigi ni mɔgɔ min sera ne ma ne bɛ don a la donc ni groupe in bɛna sigi u bɛ se artisan de ma wa ou bien aw yɛrɛ de bɛ se ka n'aw dɔ de lakomɛ dɔrɔn a bɛ taa don a jɛkulu la a don cogoya ye jumɛn n'u b'a sigi komi an artisan yɛrɛ caman an bɛ ɲɔgɔn dɔn an bɛ taa exposition na an caman bɛ ɲɔgɔn dɔn voilà donc dɔw b'a décider k'a fɔ u bɛ fɛ ka groupe dɔ sigi u b'an don a la en même temps an ka bureau des artisans yɛrɛ olu fana bɛ a décider ka artisan dɔw sélectionner k'olu fana kɛ u damana groupe ye o bureau in bɛ fan o bɛ fɛn na Namasa Dangan na maison des artisans yɛrɛ bɛ Namasa Dangan de la awɔ APCM mais sisan komi ko k'i bɛ fini fana kala yalima ni mɔgɔ min nana ni a ka fini a b'o fana kala walima e bɛ fini kalalen de san dɔrɔn k'o feere ayi komi ne bɛ vaxiw feere n bɛ bɔgɔlanw kɛ n bɛ indigo fana kɛ tuma dɔ n bɛ dɔw kala k'a feere tuma dɔ dɔw bɛ na fana par exemple étranger dɔw bɛ na u bɛ tissu ye a ka d'u ye mais kala tailleur t'u bolo donc ne b'a se k'u ɲininka u bɛ fɛ ka kɛ modèle min ye tailleur bɛ ne bolo tailleur bɛ u ka mesure ta tailleur b'a kala ka d'u ma u bɛ taa n'a ye n b'o fana kɛ i n'a fɔ anw n'a ɲɔgɔnna sisan ni fini m'anw bolo mais anw bɛ ka kuku fɛ sisan o ko fana bɛ kɛ cogo di problème foyi t'a la ni fini b'i bolo i bɛ na n'i ka fini ye n b'a di tailleur ma tailleur b'a kala ne b'a prix f'i ɲɛna k'i mesure ta ok donc kumakan laban foyi wɛrɛ t'i bolo ka fara nin ko ninnu kan kumakan laban min bɛ ne bolo kɔni halisa an bɛ dugawu kɛ an ka jamana in ye ala ka jamana in suma amina rabi ala ka an bɔ an juguw bolo halisa amina rabi ka sababu ɲumanw kɛ an bɛɛ lajɛlen mɔgɔ fɛn fɛn bɛ baara fɛn fɛn na ala k'a ɲa bɛɛ bolo ala k'an bɛɛ dɛmɛ k'an don da kelen fɛ k'an bɔ da kelen fɛ n'o kɛra bɛɛ b'i sago sɔrɔ jamana bɛ suma an yɛrɛ fana bɛ lafiya siga t'o la ala ka dɔw bɛɛ lajɛlen ma amina rabi aya ninnu de tun b'an bolo ka lase aw ma n'aw mago bɛ an na fɛn wɛrɛ la an ka information to u bɛ bɔlɔlɔw sanfɛ an b'a fɔ aw kan bɛn don wɛrɛ n'ala sɔnna a ma